الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نكيه André ko ci ñetti son seulement fo bëgg rek ma ci ma dabla ci de ci ngonti fly ci ñetti son seulement ci ñetti fly ni ci fora e ka fo jonga la wodo kuma o de ba no ya wuci ma munu jaay bi na kele de ni wada ci munu ibi ko rewa note ni ci fora ka ba fora ba ni ko fora ni ko jonga lan jotala na tigi dikko wora ni ko na agle kuma ba voilà bon anjotala aywa kuma bana ma boy bismillah ma wara to goble kuma to ko ay bamanande bamano ko ni hakili ye mundo ko hakili wara bayi oche toli hakili ale adamadiya sinzimbere la akbar alle bi dan faradu ani dafan woro nyoche namu o mayere hakili o ni femin dugura hakili koro abina bo hakili wara bisugo de yi o ibaye feno be no nam adamadiya yere kono ablay o nyendo mandi cuga wala hakili be siga ko koro do ka fese ya fam wala fa ni kodo nyagamina fese libani sega libadi be siga to nyebe siga sora ko nam note ni ma sega libake ima ko fese kanye eti nye sora la aywa o ni hakili do adugo sisa hakili wora mi mai ale ba nyeni ni ka sega ka fese wasa ka sega nye sora la aywa ya fam nam o armadi abiti ni kodo nyagamina able faka fese ika nyeni nganye nam wase ka fura sora la o hakili bare awo doro ko ni ne akorata do ko hakili bi shori yoro soro oche nam ne korota la be kuma de ko fo ni kuma kera nam nyefo chugo chama miska sora la be ba famu ka famu chugo la ni ka ni hakili ya famu o ni be ba famu ka famu chugo la so hakili de kele ga sora la nam ni kuma na ka ba ni kuma fora ka iwaye e ba famu chugo dola ne ba famu chugo dola mo wore ba famu chugo dola an shiga famu chugo tekle nam o de hakili kele ga soro ni hakili soro o abinye fo chugo chama de dikoma aywa ma do ere ma la yulu win kama aywa chukaba do konima ako ni shifin ko bari kuma shijema ite hakili soro ten ko neni temoga awon neni do chukudi sabula yiko abina fo mo be mangi ladi manga yekomuna iyero la mo manga fo ki ka dabla o ti ka dabla o ni frasiza ko ako karsa iti hakili soroti ko shifi ka fo shijema iti hakili soroti dem e kanga demsen de kala able mo korba kanga demsen kala sikatola mo korba kanga demsen bla sira ka fa keta ninke ni mayi ninkai o ngani demsen de krasisa adab e ka fo e mo korba ma ke ka dabla able obina fo sisa ma ika mo korba minafa Allahu akbar ni ma mo korba minafa demsonu re usala ni ye abina fo cher la I fora mo jigi ko Allahu akbar o ikanga ke mi makoyi nam o de kan wafo ko nenni do sabula min kanga ikanga murel la de noko ko ikadabla nam korba jira cher la ble imake ire ko aywa ikra fengore sikatola aw hakili mo ko kliokli ko hakili kadinu be sabula hakili de bi admande ka ku batu admande la ambi siga je ka sura make amado nyon gashila hakili de batu ambi mo yake hakili de batu ambi nyon tabulu don hakili de batu amado nyumani juguma ni o hakili kili wimi fo chendo hakili nyona fo itala Allahu akbar sabula ni hakili soro e femba soro mo ya konna gode totaje musko ba do korma ako fanta hakili ma ba sa go soro awo fama normala sabula ba ka ko ka chugo do gode ni ga ko ga chugo fanta hakili ma ba sa go soro fama normala awo awo soro awo sabula ba ka ko ka chugo do Allahu akbar akanga fama naluma mina chugo na bo do ebi sabo soro ke Allahu ya Chomu ngomano le obore mo
ko fanta haglima sogo bi soro fama normal awa sogo bi soro la ble sabula be aba mina jodo aba mina fero be da kanga fera ma jogo na bo bedo abodo donc aba sogo soro la o de ma dogo ko kelero la ko fera nyuma kapsani fanga fi oche fere nyuma ga usane fanga fi oche awo la boru ameni fere nyuma wulu zai tisegere tisegere ko se ko kelero la ko fere nyuma kapsani fanga fi ngani ku ba ke ne fanga fi sisa ere mo gosa ando ngati ima foko ni gosa ko njuta la ka ba ko kuma ba ne asikato kanga kuma ba kanga ba o ti fere do o ti fere nyuma yo fere nyuma do ngani gosa e baro ki juta go na ni ya sama do adibe teke to ya fanga yo asikato la ere itma sege hali kuma la ababu wala fere nyuma itu sege ay bismillah bien tene février kalo kile 10 ani nani do naam samba fla ni mugani fla o fasribo koni yesebune ke fasri gafo kono amna la frete fole mi ka seka kuma banye fo mo koye tubarakallah wasa family ka seka sura kula anga damni le républicain wade fole ala ko di républicain kuma na a sementia ka foko docteur Boubou Cissé naam ni Alassane Dramane Ouattara ko war jamana nyamko ku to fo me kuma kan dola téléphone sera kuma kan dola nyedo ka foko Alassane ni Boubou ka kuma dunga o ko sharat gla mawe sel daile wasa ka don ni tiendo ni uira kuma kan do ni legese do ayo o ko sega sabula fen chama mette mesisa bololo sans fa ngam kroshi wallahi o sharat gla mawe ko ni sega sel damne ko dangar kera jamana kolona na ko kana basigili la ni me agli ko do la ya ngam ministre do wa do la ya la ngolombo ga ko ga mina man ko la ako tinyere kungola le me farita le o montage do ko kungo ya kungolo ta ga do ko li farika ko li ko tinyere kungolo ko le me farita le o da fara do jogo dis te ga do wallahi ko ga fete ayo ala ka kisi ma ga cha galo mini chen bolo nyo afe namu aka ngi shoma amin ya rabbi ko kena ko ministry ali tamake ka talaje anga fura mararo pharmacie populaire du Malika hukumu kono o kala je ko chugo mun kay jigisi kuma fo mali do nye fura ko ko fura maraganya ko fura na dese o ko dia yawo oli ba fo fer bisi dese ala ko ke ali anga ministre balwa ko balti dese wala ko ke ko camion do fana nana o do ne aywa bori tuna ke embargo ko fe comme ne flot na go isade aywa ko ke parce que comment nous kera chama ko le ta sera la aywa bon ko fura ni frante embargo lo de bashi ati dese o ko fura tala o ko fura tala anga balu fentala o wi ko un problème do mo ma mu fam nam si sira ka shara laje gela bama nga si jamana do ma sikatola nga an yo ko ma fale minke o le kala ko gela ro no aya ta dusuve an funa nga dawtaw ne le aya ta dusuve amma ke nakli wo jorina o de gela aya ke ta so juru bara ka so aya ya ya bogo wala abige an go sa ka ku abara ya datu an direct uza fo titeme merci ça ya revisé talengo uline ko mo dai nyongo yo ko nyala utelera donc si ça o segrako aya u ka jatemne voilà parce que kuma don yedu subla haklien e bi tienle ke able membe talike festival agna ko ta ko samana barobul del lokabla février kalun klim ngani flaka se a klim ko an worma kulukuru ala ko irana les échos ba fo wele a sementele no aka foko tonzigi min baro bisina mali ni sidao ni communauté internationale ni mache wasaka sika benge kalata ke watikula les échos mo ko no ko kuma di jamana do mo hakilla kam bala tabulo kan radio ko ale kuna fon disrahi minga suru jamana do aka suru wakateli ka suru jamana do na kusube abe tuma radio to la do ma même que février kalo clétan année saba to dumin la balla barla moy bolle se kalame ibala me kuma be ifrema oko kaburdo konna na mali kono yanno oko mamunu mi janto ke kaburdo la oku koni mbala ka foko de mankala sumo wasamba to jamisika to kaburdo la kanye chugo mina o mira fana talike o ka anga so lavando ay ngo ka anga so lavando be ka so dairo do oje haliti sanike discussion tala ne asan tala so tala da do ambi dinga da ki chuwa ko
o ko fe de demsanu munnu ke surasu ye olu to ala do nje kono o ko les enfants soldats ko ka ni wale ndabla ka demsanu do surasi ala ko bla kelela o ko amay ko aka dawla demsanu shimase anga fo yo cho mo bo fam waaw demsanu shimaso kele funangenu ang funangena ya ke mo bo fam yawo informateur ako tonzigi dɔ bɛ senna barkan ni takuba olu ka sini baara bɛ kɛ cogo min na taalen ɲɛfɛ mali kɔnɔ nɔ o ko tonzigi dɔ bɛ senna ko taabolo kan pari n k'a fɔ araba nata ye zakɛ araba nata a bɛ kɛ o kɔfɛ sa ko charti bɛna segin k'a kan u b'a kan ko jumɛn falen jumɛn ni jumɛn kan ka don a la bila ye caman donna a la ko ne ye mun mɛn caman donna a la ayiwa bisi ka fila yɛrɛ f'u ye n'a ka ɲɛ an ka taa an ka taa o bɛ se k'a fɔ ko président mun ma kunna a tɛna ye kɛlɛ t'a la ko sisan vice président tɛ yen ko ni président tɛ sisan sisan tɛ président bɛ se kɛ ɲɛma ye nin bɛɛ ye bilasira ye wa kura mun bɛ bɛna dɔ la ayiwa o fana o t'a nana ye constitution hukumu kɔnɔ sa i y'a faamu ko Alassane Dramane Ouattara ni bu kumakan ko kuma min bɛ sen na alors nani ko an ka fɔ ŋunuŋunu kan mun bɛ an kana fɔ kumakan de an ka fɔ ŋunuŋunu kan mun bɛ a ko min bɛ sen na voilà ayi an ka dɔ fara kan ŋunuŋunu kan an ka ŋunuŋunu kan fara kan comme ça ma taa fɔ ne y'a fɔ a fɔlen don ko olu de kumakan don ko a ko kɔni kɛmɛ dusu tiɲɛ ko ni sɔsɔli ko ba ye mɔgɔw cɛ ni waati n'a bɛ se ka t'o la l'indépendant ko di ale semaine kelen ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko ni marsikalo tile 25 kɔni tɛmɛna ko parti politique ka fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛ wele ko cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ k'u bɛ a wajibiya CNT kura ka sigi président kura ani premier ministre kura u m'a fɔ président ko premier ministre kura min bɛ yan nɔ nous exigeons un nouveau CNT, un président et un premier ministre civil. Ah bon, civil. D'accord. Maître Tapoka. Money. Et vous n'y avez pas de gender bush. Le ministre il fallait. Vous choisissez ce que dit gender bush. Est-ce que vous bon n'y follow maka kono follow peut-être que vous be ko kono nana nga Maître Kassim Tapoka kuma ni frère follow na blay allez avocat avec comment avocat avec comment aywa même tale ke faso dame fana ko lo asemetiya ka fɔ ko ni kalo kile 27 ko lo bina taw ka nyama kuraw sigi CCB la blay faso dambe au kala de démocratie wul mutali ke ben le cerveau ali ya sementia ka foko la ben do busina wasambe wala ko brigade de vigilance jatemna kuludo ko ka wulu bla singa Bamako fan chama fe wasamba to ko bese ka boko kala jona ya wala o ko kudeta munu bala ka ke anka jamano kono yala ko munde bisika ke afurai maranyuma Musa Marale kɛmɛ ka hakilila dɔw di o taabolo ninnu kan o ko yala ko farafina ka kiliyan tɔnba ni Union africaine n k'a fɔ Union européenne kan ka ɲɔgɔn ye min kɛ kalo tile 17 ko yala ko Barkan ni Takuba ka baara Mali kɔnɔ ko o bɛna jɔ wa Barkan yɛrɛ barika bannen do sa kuma ka ca le repère kɛlen ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na walasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kalataw kɛ waati kura ko la Mali jamana kɔnɔ ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ko sigikafɔ dɔw bɛ sen na awɔ min bɛ tali kɛ bubu ko yala ko bubu ye Mali janfa wa ne t'o dɔn fɔlɔ awɔ ni ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛ la walasa ka se ka a ko tiɲɛ yɛrɛ bɛrɛbɛrɛ dɔn a laban bubu kɛ tunkarakɛ ayiwa ni jamanadenya sɛbɛn ni jamanadenya wɛrɛ sɛbɛn b'a bolo a tɛna taa ye siɲɛ kelen ayiwa parce que ni kumuni wele madara na bi do sisan a kuma ka ca origine Malitɛli baarakɛlaw o k'olu fana bɛ wuli ka jɔ la walasa min b'a to sariya ye ɲagili min ta ka ɲɛsin u ka cakɛdaw ma kana se ka lawaleya ayiwa k'u bɛ sigili dɔ la ni ye sigili dɔ daminɛ u ka baarakɛyɔrɔ da la le malien o ye fasoden ye gafe tɔgɔ don
ale kɛmɛ ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko conseil économique social et culturel o ko o ɲɛmɔgɔw kɔni ye fɔkafilɛ dɔw kɛ yɛlɛma kura minnu kan ka kɛ jamana maracogo politique ko ni lakanako taabolo la u y'u ka fɔkafilɛ dɔw kɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ an ka Mali finitigiw kɔni k'olu b'a ka san sɔrɔ sisan kosɛbɛ ko jɛkulu bamaciw kɔni b'a la ka u yɛrɛ ɲini ni waati laban ninnu na Ablaye min yɛrɛ fana tali kɛ caisse malienne de sécurité sociale CMSS k'u ye yɔrɔ kura 3 dayɛlɛ mɔgɔw bɛ se ka taa wariw sara yɔrɔ min na Damu la Bamako yan nɔ an b'a kuncɛ le Challenger ale kɛlen don ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko Modibo Soumaré ni ale ye cadre de change des partis politiques pour la réussite de la transition ɲɛmɔgɔba ye a ko olu ye yɛlɛma olu ye taabolo laɲini minnu kɛ ko b'a a jira k'a fɔ ko jamana camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ b'a fɛ ka fanga kɛ u yɛrɛ nagakɔrɔ fɛn ye u t'a fɛ k'a bila joona min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ OGFR ɲɛmɔgɔyaso b'a la min bɛ wele ko direction nationale ko muso dɔ ta ka bila ɲɛmɔgɔya la sisan ni o ye madame Kanute Fatumata Kone ye an bɛna muso jɔyɔrɔ lajɛ yɔrɔ Bamanan Dere o ka ɲi n bɛna cɛ dɔ tɔgɔ fɔ ye misali Mali kɔnɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ après ka nafolo bin ka to ka kɛ hadamaden ye tuguni Malamin Tunkara b'a fɔ Mala Malamin Tunkara ale tun ye commerçant ye ale ye kalan kɛ Faransi kana Bamakɔ yan en 1970 ka daminɛ jago boutique fitinin na ka tɛmɛ la ka société de transport international créé ka bɔ la ka kɛ commerçant ba tɔgɔti ye ka bɔ la ka kɛ représentant édile de Mercedes ici Mali la ka garage moderne le premier garage moderne de Mercedes qu'a créé Sogoninko après ka société de transport on appelle Tababis amo ene haruna mo beno Tababis ka ke carré ka mo ta bongo yale na ka ke commerce Mali commerçant be nyema en 1989 14 février 89 Malamine wari tumba bolo jongo jeli tumba do atogoda ka to wala ka bo commerce nyema yala ka do sigila ka to wala jogo bina ka to wala ka ke magnifier comme atumbi jogo minna sita mo wala ta to ko fali jeli ta to da duguni e juma diefle aduna bolole abi diefle Malamin Tunkara ale tumbe o fo atumba ka clé wati minna bamana ba fo don wele don ne kalan voilà donc mo ka jien green ka nafolo soro ka togo soro ka joro soro ka kla ka tuni masa ka ka tuni ninganga machama kala ka foko alata ko bila afla de karade ko bila bala ni de kele afla na bara karo babani mo kayo o babani babani sorage yani babana ka tanya a nyon nafolo tiga tumbe ale muntumbe sanodi mogo ma ka mobile ka sodi mogo ma fu folaki o be bana fo asigira ya fo asara ka tada duwa ka awala dugula wasro fo ta kum jeli be ya da hal certificate de baba sorada ka certificate tumbe mbolo ko compilation baba sora jeli shite ba ko ya mum baba sora da ate hal horon ya da atumene le krefe nebe misra lebe ipodromna akaso da sugu tumbe mama fone de nenye de sugu de tumbe baba ni ka so dala police de ba ka so garde ni babani bora ka so suma da fe na wasero na ba ma keme na ya bolodo na ma chela bana tajo aba beson ne do foyebi me wo na folo de bana fo juru yerla kanna fo ya bo ka so la ka kamino bra kerefe o kereya o misali donc mo ni hakli jigi dron cha akoche kambe